بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا اللهم تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بسم الله أمي كالاندا من نما سبا الله تعالى تغوي الرحمن دنيا هنا لابوانين تجي على الرحيم لا هرا هنا كرا كرا نتجي له مؤمنون يه القيامة لنا أمي الله تعالى داري كأنفر لا هرا نما سربغا وكان على موكرا عنيه ambe demenyini Allah Ta'ala fe atando temenin ko fe katla ka kanda nyina fe kajirumu yafa nyina fe katanga nyina fe ka bo anga baraju toro ma katla ka tanga nyini ala fe ka bo anni yere juguyama alele masaye na ye mogo min kanda otigi kandara fili bagate otigira ya rabbi alama an kandara na ye mogo min fana fili kanda bagate otigira ala man kisira ka bo filima awa ambi sereya ka fale ala kelempeni batole kakan ka sereya ka fanga nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala ka jonlo ala ka kidelo ambe ala dari nema
ani kisi ani baraka amu nyini masaba Allah ta'ala fe ako ke alakira Muhammadu kan anaka so dunkew anaka sahaba sanmaw ani mogo yi sembla alakira Muhammadu sembla nona kaka sunatra labato fukata se alkiyama loma nini aw ala han farawa mogo nyman kan aywa ambalmaw ambina wala gada mine ando yoro lera an lora yoro mina lo kunjan temeni awa anyi aya min kala yahudiya ko olu jugu melekaw cema ko le jibrila ye ala ko ni jibrila kera mogo min jugu ye ko tigi fana ya le jugu ye parce que ale le jibrila ci ni ye jibrila jugu ya yala le jugu ya ni ye jibrila jugu ya bi ke kafiri ye o ayan temenin ko fe ala bi kuma na yahudiya o fe harbi subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala ko ako walakad anzalna ilayka ayatin bayyinat wama yakfuru biha illa al-fasiqun. Abdullah ibn Abbas ni aya ni ako ni aya ni jigi sababu ye munye yahudi akaramogo do tibe ko ibn Suriya al-Qitwini ibn Suriya le ko aya ko ala kraleye sallallahu alayhi wa sallama ako ya Muhammadu majitana bi shay'in na'rifuhu nana ni fen min yanta lon imana ni fen ya mi fen min lon wa ma anzala Allahu alayka min ayatin bayyina fanatabiuka alama ayan do jigi ma min koro gbani be da ya soro ayan jigire ma min kuma kan gbani be amadu anti binati ko ma amitu ko chogodi daluti bolo ayan ti bolo alama kuma do jigi ka di ma kuma mina koro bi famu awa ibnu Suriya kwale kuma info amina aya min kala ala aya nin jigi ole kofe Abdullah ibn Abbas kote Maliki ibn Sayf ko ala ikraba ci tuma mina sallallahu alaihi wa sallama otmana tlaka yahudiya o hakili jigi ala ila yurumin ta yahudiya o ye ka fo ye ko kalle maniya ala kra Muhammadu ma ala ila yuruta yahudiya o ye de ko ni ala kra Muhammadu nana ko kalle maniya ma aliko ale Malik ibn Sayf ko wallahi ma ahida ilaina fi Muhammadi alama la yurdi amma kwanga tu Muhammadu ko de alama ufanye wa ma akhadha alaina mithaqa alama la yuru yere tanye oyeni kuma nunu fo ko Allah ta'ala ya aya ni njigi amina aya min kala aya in koro yedi Allah ta'ala ko wala qad ala ko tien yere ra danganiya anzalna an ye jigiri kɛ ilayka an ye jigiri kɛ ele Muhammadu kan ayatin ayawna an ye Qur'ana ayawn jigi ka di ele Muhammadu ma bayyinatin Qur'ana aya min ni akoro gbani be Allah kan mayani be akuma kan koro bi famu akuma kan koro gbani be Qur'ana aya min nan lan kan mayani be an yo le jigi ka di ele Muhammadu ma wama yakfuru biha wallahi mughashiti kafiriya Qur'ana made illa al-fasiquna ko fasiku fasiki le jonye min bora ala batura kamuruti mo muruti le wele ko fasiki wama yakfuru biha mughashiti kafiriya Qur'ana ma illa al-fasiquna ko fasiki da fe fasiki ya le bi mo ban Qur'ana da fasiki le jonye mogo min bana ka bo ala batura mogo min murtira ka ban ala bato wala to fasiki emaye fasiki ya sugiya fla fasiki ya do beyi no ya dama den sura bi ke kafira bo salama ya kono emaye ala ko amma fi surati as-sajda ako amma alladhina fasaku fama awahum
النار أكن كوفك لمن يمغو كفو وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات أو يلو فوق بغنا وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها هذا الفسق فسق أكبر فاسقيا يسقيا فلا فاسقيا دوبي كوي فاسقيا بلبلباي ويمغو بوسلام يكون بيو بيادم دين كافريه وفاسقيا سقيا ala yo le fanye ni yoro yina ko fasigu bido jahannama no ya alla nyini ka botu motu mamele ko bo gusiko ko siga kono ala man kisira ka bom fasigi ya do be o timo ko ke kafiriye ngabi kala diliya tien itike islaman tleniye itike islaman berebere ye itike mu'mini nyana manye ala yo le fanye qur'ana kono fi suratul hujurat wa karaha ilaykumul kufra والفسوق والعصيان وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان الله تعالى قال كافريا يوكون أني أن فاسقيا على سوسو هذا الفسق هنا فسق أصغر وفاسقيا فتينيه وتيمو كافريه ولك كما سلام يكون أبي مغدو يا بكودو كي وفاسقيا بما كافريا الله كرافو صلى الله عليه وسلم وسباب المسلم فسوق kida faslama na kanene ko e fasigiyale no tike kafiriyo yi fasigiyake ça fait imurtira irrebelera kabo ala batura ala ko konnunu qur'ana ayan jigira mo minuma no banama foi ma o ban qur'ana ayama de ko fasigiyale yo bariam fasigiyani wala be mo ke kafiriya wala be mo kafiriya ala man kisira ka bo kafiriyama o qur'ana ni ala ye qur'ana tanga fam befe ala ye garanti di am maslamama inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun awle ye qur'ana bajigi awle be qur'ana tanga mina ziyada doti faraka wan nuqsan doti te ka boara wa taharif itite ka falsifier asebari do ko yelema ka dore bla nona o tise ka ke do tise ka fara qur'ana ka do tise ka boara asebari fana tise ka ba yelema ala yo garanti ta aye me tawrata ani injila ala yo odi yahudiya o yerelema yahudiya o ta ala ko mastuhfizu min kitabillah ala ya yahudiya o ta kitabu kalfoma kwa ya qurasi ulu yɛrɛ y'a yɛlɛma ka chrétien ta bibili do ma kwa ya korosi ulu yɛrɛ y'a yɛlɛma mais qur'ana yɛrɛ ala le y'a garanti parce que duya bɛ wuli ka dina min to dugukolo kan o le ye silamaya ye silamaya bɛ bɔ kitabu min kɔnɔ a constitution a sariya sɛbɛ o le ye qur'ana ye ni qur'ana yɛlɛmana silamaya tiɲɛna o tuma ala yɛrɛ le ye qur'ana in tanga kabakolo hali silama bandi silama ɲɛnaman tɛ dɛ ala bɛ silama bandi kɛ ka qur'ana tanga mɔgɔ si tulon kɛ qur'ana ra an karamɔgɔkɛ abdurrahman al-jilani maka ale tibi tafsiri kɛ maka misiriba le kɔnɔ ala ma hinɛ nara a ye kisa dɔ lakari a ko masakɛ dɔ de bɛ yen silama ɲɛmɔgɔ lo dɔ le taara fɔ a ye lɔnnibaga dɔ taara fɔ a ye ko qur'ana yɛrɛ ça fait répétition ka ca qur'ana kɔnɔ aya dɔ bɛ qur'ana kɔnɔ a fɔra yan ka fɔ nin sura in na ka fɔ nin sura in na ka fɔ nin sura in na kisa fana répétera qur'ana kɔnɔ nabila ye musa ka kisa bɛ qur'ana yɔrɔ bɛɛ bon ale nana hakili min sɔrɔ a ko ale bɛ fɛ ka qur'ana résumé répétition min baara nin ko k'o bɔ a la quoi ayan kelen ayan dɔ bi yan kuma dɔ bi yan o ɲɔgɔn bi yɔrɔ wɛrɛ ale bɛ kuma kelen sɛbɛn dɔrɔn an bɛ nin tigɛ ka bɔ yen kisa dɔ bi bakara a bɛ ale imrana a bɛ nisayi a bɛ ça fait ka qur'ana résumé k'a to k'a dɔgɔya quoi a kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ale yɛrɛ fɛ hakili ka bon awa ɲɛmɔgɔ in ko ko ti baasi ye k'a bɛ se ka résumé nin kɛ a ye qur'ana in sɛbɛn aya min ye fila fila a b'o kelen sɛbɛn ni kisa nana n'a ka ca a bɛ kisa in kelen sɛbɛn k'a tɔ to yen a yɛrɛ fɛ a ye baara ɲuman de kɛ sa ka na yira ɲɛmɔgɔ in na
korona kɔni a ye baaraba kɛ korona na ɲɛmɔgɔ a ko ma ko bon ko n bɛna karamɔgɔ wele sabu ale bɛna karamɔgɔ wele n'a ye karamɔgɔ wele ni karamɔgɔw nana awa karamɔgɔw bɛna ka na a ko ni lafasa k'a fɔ tiɲɛna karamɔgɔkɛ ye baara min kɛ i ka baara ɲɛna o bɛna na adopter sa o ye karamɔgɔw wele ka na masakɛ ɲɛmɔgɔ in ko min ye baaraba in kɛ a ko bon komi résumé nin ko an bɛna daminɛ ele ma fɔlɔ an bɛna commencer ka ele résumé fɔlɔ ala ye ele dan i sɔrɔ ɲɛ min ye fila an bɛ kelen bɔ o la i ɲɛ ye fila an bɛ kelen bɔ a la i bolo ye fila an bɛ kelen bɔ a la i sen ye fila an bɛ kelen bɔ a la parce que nafa t'a la o est-ce que nafa b'o la wa nafa t'a la donc a commencera ka cɛ ɲɛ ci k'a tulo kelen tigɛ k'a bolo kelen tigɛ k'a jangata ten fo ka taa faga tɔgɔ tɛ tulo kɛ kuranna na dɛ kuranna n'i ye tulo kari ala b'i halaki joona o ti taa kana t'o la dɛ ala b'i balawu bɛɛ i kan de ale ko k'a bɛ kuranna résumé de sɛfɛ kisa min bɛ kuranna kɔnɔ a répétera ka caya ala le ye hakimu ye a ti ko kɛ ni kun ti ko min na nabi Musa filɛ kuranna sɔrɔ ka dɔgɔ nabi Musa ka kisa ti yɔrɔ min na ka sababuya kɛ nabi ɲuman si ma sɛgɛn ka s'ale ma k'a ta depuis a bɛɛ bɛ den lama a bɛ sɛgɛn na kantigɛ muru b'a nɔfɛ yɔrɔ bɛɛ ala ye nabi Musa ka kisa la kari kuranna wa sɔrɔ caman na yɔrɔ dɔ a b'a détaillé yɔrɔ dɔ a b'a kɛ en gros ye ni ala y'a ka kitabu jigin cogo min na i b'a to ten ala m'an bɛnna sababa o de kama alakira sallallahu alaihi wa sallam tuma min na alakira nana kiraya dira ma Maka a ye lettre sɛbɛn k'a di kuntigiba fila ma o y'a sɔrɔ puissance fila de bɛ duɲa na wolon tile ma Romains ani Perses Romains olu puissance ti bɔ olu la olu ta masakɛ tɔgɔ Kaysar a ye lettre sɛbɛn k'a di Kaysar masakɛ ma a ko aslim taslam silamaya i bɛ kisi n'i ma silamaya fewu mɔgɔ o mɔgɔ b'i kɔ i kɔmɔgɔ bɛɛ kunko b'i kan lahara alakira y'o lettre di ka taa ale ma ka lettre wɛrɛ di ka taa Iran o le ye Kisra Persiw Fursiw ka masakɛ a ye lettre wɛrɛ di ka taa di ale fana ma a ye kuma in mɛn n'i ye Bukhari filɛ Bukhari sharhu min tɔgɔ Fatihul Bari a munjaladu fɔlɔ i bɛ taa kisa in sɔrɔ a kɔnɔ lettre se Iraniyɛnw ta masakɛ ma min ye Kisra ye ale dimina ka lettre in fara ala kɛra ka lettre a y'o fara mais Romains ka masakɛ lettre sera ale ma ale ye lettre in minɛ k'a bonya k'a don fɛn kɔnɔ k'a tanga kosɛbɛ a mɔgɔ fila bɛɛ ta kibaruya sera alakira ma kira ko dɔ in min y'ale ka lettre fara nin ko ala b'a ka masaya fara mazakallahu mulka ko ala k'a ka masaya fara a ma mɛn o y'ale kun tigɛ hali a ma mɛn fanga na yɛrɛ o y'a kun tigɛ kuranna tɛ o ye dɛ alakira yɛrɛ kumakan a y'o min dɔgɔya ala y'a ka fanga tiɲɛ o y'a kun tigɛ mɔgɔ ɲɛnama ma sigi a nɔ na dɛ a denmuso de fana sigira a nɔ na alakira ko lan yufliha qawmun wallaw amrahum imra'atan jama o jama ni muso kɔni kɛra aw ka jamanatigi ye ko aw ka jamana ti ɲa o ye Kisra ye kira y'a danga a ka fanga tiɲɛna mais Kaysara ala kira ye dugawu kɛ ko sabata Allahu mulkahu ko ala k'a ka masaya sabati a ye mun kɛ ko kira ko madama lettre min ale ye min d'a ma n'o ye lettre in bonya ko fanga ti bɔ o bolo sanjan lettre ni kira ka lettre ni o y'a don k'a tanga kosɛbɛ ka sanu kɛsu dilan k'a bila a kɔnɔ arabu dɔ le cira ka taa olu fɛ a pressé kojugu ko ale bɛ taa masakɛ ko i kana taa ko n bɛna cadeau dɔ d'i ma ko n bɛna cadeau dɔ yɛrɛ yira a ko ye mun ye a sɔrɔla ka ala kɛra ka kɛsu dayɛlɛ ka ala kɛra ka lettre yira a ko ye nin ye wa
kwa ka kide le ni ci kana di amma an be ma kewma kwa ko na ye lettre ni bunya kwa nga sanga ci ci kwa mbole bunya kwa ba ci ta nyon feli hal français ou lettre ni kenta ibnu hajar al-asqalani ya fate fi fate fi bari wole kama mo ye corona do ala bi do ya ne fama ala bi ka sanga ci ala kana anke corona do ya ba ko ci ala ko mo minun kafira corona ma de ko fasiya le oblara ni fasiya bi kafira corona ma ala kan kisi ka bo fasiya ma ala ko awa kullama ala ko tuma wotuma yala tuma wotuma sa ahadu ne la yuru ye siririke yahuda ye siririke ahadan la yurura no ye la yuruta la yahuda mana la yuruta tuma wotuma nawo bena ko kane yahudiya na bada fariqu minhum jama do be la yuru infili aw bena ko mi mo be bama hal bi amboni rate o ta nyu ka ko ye accord do sien o mo sien bi wa ye ba ye minu ya sien sino bitla ka bama amada mena biyo awa kullama ahad tumawut mani yala tumawut mani yahudiya o yestarike ahadan la yurura nabadahu fariqun minhum jama kulu do be soro chema kala yuri infili jama kulu do be soro chema kala yuri nchien bal lil idrabi yahudiya o kala yuru fatoi aktharuhum la yu'minun yahudiya son chama tilemania alama wole yato yahudiya malemania alakrama sallallahu alayhi wa sallama abdullah ibn salam madina yahudiya karamo ba alele maniana yahudiya min le manana alakrama don ba ko atiti mo tankan yeni yede kasoro wulule tiye karamo ya ahlu kitabu wogolo woye alakra yere takira ya ye kitabu kono abdullah ibn salam ko ana a'rifu rasulullah kama a'rifu ibni akon nabi muhammadu lon ko min bin den celon jogomi men yere be muhammadu lon ka men den ceka alekele islamera ka do islamera mo min sera ka tuwa ko atiti mo tankan men madina kafir minun tibey mushriku minun tibey no ye al aus wal khazraj wulu be islamera ala ko billa yuruci o ma dawo ma da wada tilemaniya la yuruci baga wulo le maniya baga kaddo yahudiya o tema ala ko wala ma tumami ja'ahum rasulun tumami kide nana yahudiya o ma abora mi min indillah abora ala le yoro hada tashrifun wa ta'zimun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala ko tumamina kide nana yahudiya uma abora mi min indillahi abora ala le yoro wole jonye wole ala kra muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala kra nana yahudiya uma abora ala le yoro anana kana muleke musaddiqun lima ma'ahum kitabu mimbo bolo nana wole tientiya kasro ma ayele ma folo o ma falsifié folo anana kana wo kitabu le tientiya anana tawrata le tientiya kasro tawrata ma fale ama yelema do ma faraka do ma boara tumamina purana nana kana tawrata le tientiya ala kira nana o matumamina kabo ala yoro nabada fariqum min alladhina utul kitaba ala ko jamado yefililike min alladhina kabo mogora utul kitaba kitabu dira jama mimma a jama yefililike kitab Allah wa yalaka kitabu fili wara zuhurihim o kofe we kitabu jumale fili karamo tafsir tibu ye koro flale foya we kitabu jumale fili do ko nabadha fariqun jama kulu do ye fililike min alladhina utul kitaba kabo kitabu tigura we fililike kitab Allah wa yalaka kitabu fili wara zuhurihim o kofe arabu ne abita ka foka foko mo ye fen filista ta makotina kara pew abako nabadahu wara ayafili akofe atina yele maka fletu wala ayafili asenkoro atina tatubu weye kitabu juma le fili ambalmo tafsir tibu ye kuma flale fo kitabu mi weye min fili
doko ko ye qur'ana le fili wara azhurihim wa qafa angara mo ke ko ni ko ye qur'ana fili ko ye ratuma qur'ana minawo ni ya me ko mo ga ye fili atiba bolo le ke ko ye ma mena o ma le mani ama yele ko ye fe min fili de min ti bo bolo ka qur'an wala jumay tawrata nabaza fariqun jama kulu do ye fili like min allazina kabwa jamana utul kitaba kitabu dira jama mumma we fili like kitab Allah we alaka kitabu fili mi ye tawrata we ya fili mi wara azhurihim bokote ko tawrata lo no te ko qur'ana te asigo ma qur'ana era mina o ma samaw qur'ana ti to bolo ni ya me ku bi fe fili abi bolo le wotewa mais na ti bolo bi te ka fili jogodi o minti bo bolo wo yo le fili o ko fe ka annahum wa ya fili ka ke ina fo ulude la ya'lamuna akera ko uluti fen ulu yere ma fen lo min ba kono en mi tawrata kono wole ye ko katubala kara muhammadu ko no ya fili o ko fe ka ke ko ulu yere talo we tawrata fili we muleke wataba wa huna wawu la atifi we tawrata fili wataba katubu ma fenko tatudu shayatinu shetanu be fe min tugu nyonko ala mulki Sulaimana nabi Sulaimana tlira ambal mo ala man kunan diara imaye kwa damade ni matugu ala ko ibi tugu jonko ibi tugu shetana le ko nabazu waye filili ke kitabu fili katugu jonko katugu shetana ko adamade fe min bi nafa ni mo ke wotmana ibi fe min mi tore ibi tugu le ko nafulo tigi ni nafulo bi bolo ikanga nafulo don dami fe ni ma doye iba don dawera dami ni nafatara adamade ni me yere majigi alaye ibi majigi alaka danfen doye sika sitora ni me yere majigi alaye ibi yere majigi alaka danfen doye adamade ni ma alabato wotmana ibi ala sosoleke adamade ni ma tauhidita ebe mulete mushrikuya adamade ni ko titu gala karaka sunna ko sallallahu alaihi wasallam ebe tugu mule ko bid'a hadhihi sunnatullah alkawniyya qala ala ya tabe dunya sigini mbaw ni chogole da kwa ikanka ko min ke nabi nafa ni mi nafa ko ke bi dun ko jumalira itoroko wala kama qala karako sallallahu alaihi wasallama ko kullu nas yaqudu adamadem bela jenim bisoli sogoma faba'i'un nafsahu adamadem be bisoli ki yere fere famutiquha do ba yere kan horoya ka bo jahannama ma wa mubiquha do yere ba yere halaki ka do jahannama ko ni dugu gwara am yere fere lida ibe do ya lebi ala awa aljana salata do yere fana dugu mana gbale bi jahannama siraleta sabe ni ko ti aljana sira ko ni ka siga tara bi jahannama siraka ni mai yere kisi ka bo jahannama ma ibe yere halaki jahannama ko ni kullu nas yaghdu faba'i'un nafsahu famutiquha aw mubiquha ala ko nunu ye qur'ana fili katugu jonko katugu shetana ko setara tibi fe min tugu nyonko nabi Sulaimana tlira ni aya mina ya damene sisan nabi le Sulaimana to fora aya mina afana ko lon bako yokoro chamo fara de nga az-zahir qura min bangeni be amino fofolo imam al-Qurtubi alayhi qura min fara amino fana tugu aratugu aya miyeniye ko nin jigira yahudiya ule kama alakra sallallahu alaihi wasallam anani madina na ye nabi man ko fo abi nabi Sulaimana fana ko fo yahudiya bi yele ko ya ko Sulaimana yele ti kafiri le yo koroti ke baka abi ta wole fana to po ko pale gide jogodi ko Sulaimana ti kafiri le ay ko kafiri lo muna ko Sulaimana ye koroti ke ala do ko Sulaimana ma koroti ke de
nabila Suleiman atlera shaytan on tibi kana jina on bi yele sanfɛ kata menike nala ye wahayu do ci ka fɔ ko dɔ bɛna kɛ dugukolo kan n'o ye tiɲɛ kelen mɛn o bɛ galon 99 tigɛ ka fara tiɲɛ kelen kan ni shaytan ninnu jigira jina ninnu jigira o bɛna kana o don o teri o tulo la n'o nana o don o teri tulo la teri fana b'o fɔ mɔgɔw ye ko ɲina ni ko in bɛna kɛ a ye ko min kɛ ni kelen kɛra hali n'a ye galon 99 tigɛ mɔgɔ t'o jate tugun ko a ye nin ko nin fɔ k'o kɛra donc o sɛbɛnni bɛ papier minnu na nabi Sulemana y'o le bɔsi awa a y'o le bɔsi k'a don kɛsu dɔ kɔnɔ ka dingɛ sogi a yɛrɛ ta masasigilan kɔrɔ k'a don yen nabi Sulemana sani o jina kelenw le nana ka na fɔ mɔgɔw ye ko aw m'a lɔn ko Sulemana ti b'aw marara ni fɛn min ye ko a bɛ yen ko Sulemana ti ye kɔrɔtitigi le ye a bɛ kɔrɔti kɛra ni fɛn min ye ko a bɛ a ka masasigilan kɔrɔ o nana sigilan wuli ka yɔrɔ in sogi ka taa kɛsu sɔrɔ tiɲɛ na fɛnw sɛbɛsɛbɛnni b'a kɔnɔ kɔrɔtitigiw ka kɔrɔti sɛbɛsɛbɛnni b'a kɔnɔ ko ja ko Sulemana ti ye kafiri le ye ko ja kafiri lo o yɛrɛ kɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sa yahudiyaw ti b'o akida le kan ko Sulemana ye kafiri ye ko bari ko a ye kɔrɔti kɛ i ye nin ye dɛ k'a sɔrɔ olu yahudiyaw yɛrɛ ye kɔrɔtikɛlaw le ye an ma tɛmɛ ara ya yahudiyaw ma kɔrɔti kɛ alakira la sallallahu alaihi wa sallam qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas a jigira mun kama yahudiya kɛ dɔ le bɛ ko Labid ibn al-Asam wele ye petinin dɔ bila ka to ka taa alakira kunsigi tɔmɔ ne kira b'a kunfɛ ye kunsigi mɔrɔsɔ min bi burun ko petinin b'a tɔmɔ kana d'ale ma petinin y'o le tɔmɔ ka fara ɲɔgɔn kan alakira ka pɛɲɛ min karira k'o fana o ɲin dɔ ta o tɛ bi jiri le lɛsɛ ka kɛ pɛɲɛ ye k'o pɛɲɛ ɲin karinin dɔ ta k'o fara kira kunsigi mɔrɔsɔw kan ka taa di yahudiya kɛ ma a y'a siri yɔrɔ 11 dabari ye alakira sɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam y'a mɛn yahudiyaw ye kuranna fili o ye tawurata fili o kɔfɛ o tugura mun kɔ o tugura kɔrɔti le kɔ ala b'o le fɔra an ye yan o ko nabila Sulemana ko a kafiriyara ko kɔrɔtitigi tɛ o ala ko nabila Sulemana ko kɔrɔtitigi tɛ ala ko an ma ko wataba o yahudiyaw tugura ma fɛn kɔ tatilu shayatinu shaytanaw bɛ fɛn min tugura ɲɔgɔn kɔ o bɛ kɔrɔti min kɛra ka tugu ɲɔgɔn kɔ ala mulki Sulemana ala huna bimana fi mulki Sulemana ay fi ahadi mulki Sulemana nabila Sulemana ka masaya tilera nabila Sulemana ka masaya waati jinaw shaytanaw tibi kɔrɔti min kɛra dɛ yahudiyaw ye tawrata fili o kɔfɛ ka tugu o kɔrɔti le kɔ ala ko wa ma kafara Sulemanu an bɛ tafsiri fɔlɔ an b'o le fɔ ka taa fɔlɔ ka na ni filanan ye an karamɔgɔkɛ Ibn Usaymin n'i y'a fana ka tafsiri filɛ ale ma kuma fila fɔ a ye kuma kelen fɔ an bɛ tugu o le kɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka na ni Imam Qurtubi y'a fɔ cogo min na ko wa ma kafara Sulemanu ala ko nabi Sulemana ma kafiriya walakinna shayatina kafaru shaytanaw le kafiriyara mule yo kafiriya yuallimuna an-nasa sihira shaytanaw le bi mɔgɔw kalana kɔrɔtira o tuma na dhahaba jumhurul ulama ala anna sihira kufrun lɔnnibaga bɛɛ bɛnn'a ma ko kɔrɔti ye kafiriya le wa anna sahira kafirun ko kɔrɔti kɛbaga ye kafiri le imamu naani nin bɛɛ taara o le kan Abu Hanifa Maliki Ahmadu illa Shafi'i fo imam Shafi'i ale ko n'an b'a ɲininka ta kɔrɔti la fɔlɔ ni kɔrɔti qualité lɔnna an bɛ se ka kisi tigɛ o tuma n'a y'a sɔrɔ a bɛ kafiriya baara dɔ le kɛra ka kɔrɔti nin kɛ se ka taara o ye kafiri ye nka n'a nana ka na kɛ a bɛ dabari dɔ le kɛra dɔrɔn ka mɔgɔw ɲɛ piripara k'o t'a kafiriya imam Shafi'i le ale kelen le ko ten
to nunu be ko koroti na bulu kwa be kafiriya otuma koroti kalan kafiriya lo kamo kalan koroti ra kafiriya lo ala ko wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru mal illa nabi Sulaiman ma kafiriya da ko shaytanu le kafiriya o kafiriya kunye munye yuallimuna nasa asihira ubi mo kalana korotira wala yo ke kafiru yi otuma kam ka koroti lo ni nyini ele ka ke kalane ka ta koroti kala ele kafiru le ikaramo we kafiru le iyere ka koroti ke mo wara e kafiriya afambe ala ko shaytanun kafiriya yuallimuna nasa sihira ubi mo kalana korotira wala yo kafiriya aya in koro me katawo wa mani ni ya ye tafsir tigu na fonyon ko be ya kor aya in koro fo ka be ikalloni hekema mani koro flale bara do ya ke ma mausula bi mana allazi do ye mani ke ma ka kakate nafia ka ke kumi kwa korote leziye me akoro amina koro folo le fofolo wa ma unzila alal malakaini shaytanu be mo kalana koroti min jigira meleke flama wa ma ay wallezi shaytanu be mo kalana korotira tugu unzila koroti min jigira alal malakaini meleke flama o kisa obo kisa fora wo kisa israeliyale so fari kontora we jumaye ko melekaw le ko sanfɛ ibnu kasir ye kita in lakari tafsir kiri chama ya lakari ko sangolo melekaw le ko alama ko ko longo ko melekaw adamadun ka ko jugule bi sala kana doron ko fi se ka ko jugu dablawa ko ala ko nyolu dan ko mina ne aw danati afana bi ko jugu ni kede ko melekaw ko ay kwan ko jugu flabo chema ko kelen to haruta ani maruta adamadenw dana cogo mina ala ye olu fana monte o cogo la parce que melekaw ti dumuni kɛ oti awa olu ti dumuni kɛ shahawa tora musoko to olu mina mais adamaden bi dumuni kɛ shahawa bara ala ye shahawa ni fɛnw do o melekɛ filara k'olu ji kana dugukolo kan ko kana o bila ko ka kiti tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko muso dɔ bɛ yen o tɔgɔ Zahara o muso le nana kiti tigara o fɛ olu ka filɛ o muso o ɲabɔra o muso fɛ olu ma se o yɛrɛ kɔrɔ o bɛnna o muso kan aw ko adamadenw ka baara jugu le bi yɛlɛ ka taa lon wolo aw nana aw ma taa o yɛrɛ kɔrɔ adamadenw ka kojugu fana a y'a ɲɔgɔn kɛ o kurata ko Ala taala ko ma a ye ɲana woloma lahara jangata a bɛ don jahanama kɔnɔ lahara wala dunya ta an bɛ dunya ta jangata la aw kan ko ye dunya ta jangata sugandi o tuma na sa ko sen fila sirinin bɛ ko kun do furu kɔnɔ tasuma o sen fila sirinin bɛ ko kun jigi furu kɔnɔ kɔrɔtitigiw bɛ taa olu fɛ ka taa kɔrɔti kalaw fɛ n'i nana ko i bɛna kɔrɔti kalaw fɔ ko Ala ye anw jigi kana adamadenw le fitina n'i ye kɔrɔti kala i bɛna kafiriya dɛ n'i ko ko n sɔnna kafiriya in ma o tuma o b'i kalara ni kisa ni an karamɔgɔkɛ ko ten ko kisa ni ko kisatun israiliya bani israilakaw ka kisa lo ko lɔyɔrɔ saba le bi an fɛ bani israilakaw ka kisa ra n'o ka kisa n'o ye kisa min fɔ ni tiɲɛ lo an bɛ minɛ ni k'a bɔ o tɛ ni nkalon lo kuranna ko nkalon lo wala hadisa ko nkalon lo an b'a to yen mais an b'a lɔn tiɲɛ lo an b'a lɔn nkalon lo o tuma na nata wa ka an bɛ lɔ an b'a lakari ka d'aw ma. Bari Ala kara ko wa hadisu an bani israila wala haraja aye bani israilakaw ka kisa la kari ko jurumunti aw ma mais tafsir min bi mbolo do ye taaliki ka kisa ina ko na ya sɔrɔ ko kisa ni di tiɲɛ no fa Ala kara tibina kuma in fɔ mais Ala kara ma kuma nin kan ko epi fana babila ye iraki dugu dɔ le ye mɔgɔ ma yɔrɔ in fana ye yi donc ko kisa ni israiliya donc karamɔgɔ minnu ko wa ma unzila alal malakaini
shaytanu be mo kalan korotira min jira meleke flakan bi babila meleke fla min bi dugu dora iraki dugu min to babila meleke kelen to haruta kelen to maruta meleke flani ko koroti min jigira uluma wotmana sa shaytanu be mo kalan meleke flan ka korotira wa ma yu'allimani min ahadin meleke flani woti mo shi kalan korotira hatta yaqula fo ba fo atigiye inna ma nahnu fitnatun aw ye la jarabi le de ala ye aw jigi am bi mo kala na korotira nana ne koroti me kana mo la jarabi le de fala takfur bi ta'limi sihri kana kafiriya de ni ye koroti kala bi kafiriya fala takfur kana kafiriya ala ko fa ya ta'allamuna minhuma adama dum bita kalanker meleke flain fe ma obita koroti kalan yufarriquna bihi obi farani kene koroti miye bainal mar'i adama den che wa che bainal mar'i wa zawji che na furmuso che arabu kana bi ko che ma ko zawju alfa musu wa ko zawju nana na se chientlama nambi chientlana namba sebera ambi difference doila ma ko che ma ko zawju ka fo musu zawjatun nota before ko muhammadu zawju sayyidina ali masalan alatinti amba fatimata furutewa wa ko aliyun zawju fatima aliyu fatimata kele wa ko fatimatu zawju ali fatimata fana ali musole zawju abifo chema zawju bifo musoma allah ta'ala ko meleken nu minu ye mi haruta ni maruta ye ko koroti kalambago bina koroti kala o fe koroti min bi cena muso ta frutia o be mori gwana on fa ba ko sarfu ba ko farku mori gwana on boke abike ka che nege bo amusura ka muso nege bo ça fait o flati fe ka nyon yi o flati fe ka nyon yi Islamaya tient 20 ans. Muhammad ibn Abdul Wahhab Islamaya tient 20 ans jati anana kana ko minhu aswa asihiru ay korati jati ni mo ay korati ke Islamaya tiana ako korati sugu do mu wa minhu sarfu wal atfu kam mo ndege bonyo na wala sarfu yi kam mo ko ndege bonyo na halo mena furra chogo on ndege on nukasa bi tinyo nuna ninti feka niye ni fanti feka niye we sarfu al atifu ka mo ko dia nyongo ye mori gwana mbole wala ko muhiba wa alqaitu alayka mahabbatan minni nimdai kafiri ali otmana ala ko koroti tigo bita kalanke meleke flani te ma bita koroti kalan yufarriquna bihi wa farane kene koroti miye bainal mar'i cheche wa zawjiha na furmusoche wa ma hum bidorina bihi min ahadin na koroti tibu kitega mo toro ni koroti ye illa bi iznillah foni ala lejena hada huna iznun kauni iznun kauni ala duyan kono fo ti kene ni ala majien yame koroti tibi baka koroti ke ala ya lonka fa ya ke ala la yini tede me komi la jarabilo abike te ko jugo bikera amaka ala nyina mawo me ala ma jemilo obe ko jugo de kara duyana hunaka iznu shar'i sharia ko ka sharia jena ka ko doke beti se ko ke ama iznul kauni me ala yere pe ala jena ka fo ko mi bena ke duyan kono be kele mo se ko bari o ke o je sugu do le niye korotitiki se ka mo toro fiyo illa bi iznillah foni Allah ta'ala jena wala kad alimu wa yata'allamuna ma yadurruhum ala ko korotitiku bi fele kala fe min bo toro dunya ni lahara wala yanfa'uhum atunafa koroti en nogoto ya yere li koroti
kafiri yalo nogoto yalo baraka juguba koroti tigu be fen le kala min to nafa duyana ato nafa lahara wala kada alimu ala ko danganiya koroti tigu yere ya long la manishtarahu ko mogo ye koroti san akala le wala ko sani ko mogo ye koroti kala ma lahu min khalaqin ni yorati koroti tigi ye fil akhirati lahara aninti aljanna est ce que kafir ni yorabi aljanna wa ha wala bi sama shara bihi anfusahum ala ko fente jugu yara koroti tigu yo ni fale femina o yo yara kun fere ni femiye law kanu ya'lamuna na ya soroti balo tafsir kelele ye bi isbati ka ko bela jeni sabati bani makara ka yira ka fa ko ma wa yata'allamuna ma wa ma unzila ala al malakaini bi babil harut wa marut iba fako shaytanon bi mo kalan korotira min jigira meleke flama babila dugura meleke kelen to haruta kelen to maruta anyo tafsir kelen ke kata tafsir flana anye fen o fen fo obina na ubele lagosi ko make lan ba ko ye kuma chamale fo aya ni tafsir rade o flana ayetulu malora amba fodi ala ko wataba o yahudiya o ye taurata fili o kofe o tugura korati le ko tatulu shayatinu shetana bi korati min tugu nyongon ko ibn usaymin ko tatulu miyene ko kalan ko tede ko tibi baran jugu min ka tugu nyongon ko ala mulki sulaymana nabi sulaymana kam masaya wati yahudiya o tugura koroti le ko shetano tibi koroti min ka tugu nyongon ko nabi sulaymana kam masaya wati ala ko wa ma kafara sulaymanu ko sulaymana makafiriya de walakinna shayatin kafaru shetana le kafiriyara yuallimuna an-nasa shetana le be mogo kalana asihira korotira mogo be dabari ka be kafiri dabari ka baga be kafiri kam mogo kalan korotira ye mogo kalan korotira ele koroti karamogo ele kafiriyara ita kalanden kafiriyara ni ye koroti ke mogo da fane kafiriyara hale ni tara mogo fe kuma amba yira cogo mina ko tiena ko ni nyando ni benna kateme ko mi fe ba kutige ele min tara ko ka mo kutige ele ele fana kutige ra ka ba basi ka islam ya tiena e kutige ra ne ka islam ya tiena ku ma tiga wa e kutige ra o e kutige ra laysa minna man tahara aw suhira lahu ne ko ne ko tike dora e buranga gurupura e dona kafiru jema otmana e ba korofosa ko shaytan on be mo kalan korotira wa ma unzila ala al malakaini e be maka ya nafiyatan e be maka ni ko man korole gbaniye al iba fo ko koroti majigi fiyo ala al malakaini koroti majigi meleke flama de kalangwere nana tuguni wa ma unzila alal malikaini ko koroti majigi masake flama ama fa ko Sulemana yahuda ko Sulemana e kafiriyewa yahudiya kelon tigo ko koroti jigira Sulemana ma kajigi afake Daudama wara kalando yake wa ma unzila alal malikaini iba fo yahudiya ye galo min tige koroti majigi meleke flama wala koroti majigi masake flama koroti majigi meleke flama bi babila dugura haruta kafo ko meleke do to haruta tiente wa maruta ko meleke do fana to maruta ko fana tike wa ma yu'allimani min ahadin koroti majigi meleke flama kafo ko bina mogodo kalan
korotira hatta yakula korotira majigo ma fo bina fo kalanden do ye kana al koroti kala anfe inma nahnu fitna melekem koroti majigi meleke do ma fo ba fo kalanden do ye kuy kana koroti kala an ye fitna le ye fala takfur kana kafirani ni wani ye koroti kala wama unzila ala al malakaini ba korofoti fayata'allamuna minhuma koroti majigi meleke flama ka fo mogo beta kata koroti kala meleke flain fe ma mogo beta koroti kala meleke fla fe yufarriquna bihi bayna al mar'i wa zawji o be tiana ta furu muso ta furu tiene koroti miye o majigi meleke flama fiyo fama hum bidorina bihi min ahadin illa bi idnillah koroti tiguti mogo toro ni koroti e foni ala jena wa ya ta'allamuna ma yadurruhum koroti tigu bi koroti le kala min bo toro wala yanfa'uhum atu nafa wala kada alimu dangania koroti kalando ya lo la manistarahu le mogo mi ye koroti lo ni nyini le mogo mi ye koroti lo ni nyini ma lahu fil akhirati min khalaq la haralu ni yorotati bi aljana kono wala bi sama sharaw bihi anfusahum Allah ta'ala ko kenche juguyara koroti tigu yo ni fale femina o yo ni fere femina parce que ni ye koroti kala ye ni le faleara ibn ta jahannama le tibo law kanu na ya soro koroti ke ba ne koroti ke ba ti kera ya'lamuna o ba lon ka fo ulu ye bara min ke no tulo ka bara ke jugu yalon o tutna bara inke ole kama imam Qurtubi ko ma nafiya wa ma tukun ala qawlihi wa ma kafara Sulaiman ko ma mi yeniye anana kana kuma legbe ala ko wa ma kafara Sulaimanu ko Sulaiman ma kafiriya wa ma unzila as-sihru ala al-malakain Sulaiman ma kafiriya chugo mina koroti fana majigi meleke flama ale yo fo kana yira ka fo ako wa hada awla ma humilat alayhi al-aya ko ayan koro kanka fotele wa asahu koni kuma le kakene wala yultafatu ila ma siwahu koni koro wara fora ko mo kan o jati sa ko tice imam Qurtubi kote otuma dan bawo ye ayayin koro fo be ya fo ka be ikaloni hekema ye koro folo mi fo ka fo ko meleke flale jigira kana ulu kelen to haruta maruta ala yolu kalan korotira mo be ta koroti kala o fe ka mo fitna le radama de fitna to kacha do be ale fitna ni na foloy do be demba fitna do be muso ba fitna do be fanga ba fitna do be dunyare ba fitna do yere be yi koroti ni bi do fitna le ta ke koroti ke bay ala man ki sira ka bo fitna mi manga dina ke ala man ki sira ka bom otmana koroti anya yira ka folon baga be benama ka fo koroti ko ni ko koroti ke baga e katrile meni mogo mena korotira mule kanka ke korotira sanction bi duma bi de koroti ke baga don baga o fana benama ni mogo ko ni mena korotira na sabatira ko anti tubi nyina fede ne sharabi jamana mena dramba kuntige bara ala kada ko haddu sahiri darbuhu bisayfi ko koroti ke bagata hadu nyangi min kan kala koroti ke bagaka sanction min kan ka ben koroti ke bagaka ko le ka kuntige ka bora ala kada ko sallallahu alaihi wasallam haddu sahiri darbuhu bisayfi ko koroti ke bagaka awa balaw min kan ka jiga kan awa ko le ka dotige akunna wotu mana sayyidina Umaru ale yere letri sebe aka masa aka khalifa ya wati aneksulu kulla sahirin wa sahira mogo ni ka dugura ne korti ke baga be ko ya abeka ka korti ke baga faka rawahu al-Bukhari kira muso min to Hafsa awa ale ka jomuso da tibei jomuso
وي دبرك حفصة ترى فأمرت بها فقتلت Aisha ta yaje muso yira ko ni dabari kenan ay korti kenan ko ya kunti ga ya fa bar ko ala kara ko haddu sahiri darbuhu bisayfi korti ke baga ta hadu min kan ka bwara wala ka kunti ga ni muruye ala man kisira ka bo korti ma aywa fendo be muso fe sa ko secret ko yala o fana be don koroti bondara wa na'am ame ko segi folo ka koroti tarifu ke lugatan arabu kana na fara ko asihru kullama daka la tufa wa daka ma khazu fen wo fen na kan no a ke cogo dogura amma lo akera cogo tugantolo par exemple sisan an sigini be mo do willa dron ka tama ka tabo ko ni fe abora to mamba cogo lo wa we koroti de don bago ye koroti tarifu ke shariatigu fe na fara ko koroti a tarifu ye muye koroti tibu shariatigu fe o ko koroti asihiru uqadun wa ruqa yanfisu fihi sahiru fayu'asiru fi badal al-mashhuri wa aqlihi ay kuma me ha ko koroti ye juru le ye do be juru siri wala be dabar do ke ka tuturi kaka no kera abi se ka bana bla mo fa sura wala abi depo bla tigi hakilla na soro muso ka secret fen do le kenibara dabari do le kerara no ya do dumuni na ne ke ya dunka bandura hakili bitalo o ye koroti yere le muso saraka twaka asara koroti lira asoro do be fanfina o secret bo bolo do yere fanfinti do ta jagole yo yamba mena cho ba bi secret fi secret o ka che kundu agama koro titaka free hada huwa al-atf ya me ça fait ka che karaba ka muso kanu ka yere la muso ye hali muso be ko ju ka taka kuma to hada huwa sihru bi haqiqatihi wala korti yere naam wala korti yere normalement en kan ka conférence le ken na ka muso wele ka kuma ni yoro inka parce que do be o malo ko jugulo quoi do be o malo ko jugulo boake nyina anye séminaire minke an kuma na ni nyonka anter do be Ghana anye kalanga nyon fe maka jamana na amma fo murtada bamba do wanchile ale le kisa yefonye ako muso do le taramori gwana fe pa ka fla do ke kadalima secret dama mimba to a che ko ale ko bidia che ala mori gwana mfana tanaye muso nyumani ja mori gwana ke muso e dron ale re nyambora muso fe asina ka flamu di muso kwa katan do dum e ko na ba na ni do dron kwa ko bina dia muso tara gba ka dron ko flamu do dumni na che yo do dron ko ndimi e che mina che le tora ko dimi na ka to ko dimi na foka na sa muso ta kalo nani ni tile tansigi bana dron ale mori gwana ni fana tara ka taba muso kele ni ko to yeni yede comme karamo do muso ta mo ya kurusiri kadama muso fana tara akoyom musulman tara aye gba minke awa secret to ni min babulo ayo do ni do dumuni na ko di koyo kema awa koyo ke yi fawrat mami awa kono dimi willahi muso ni ko yi mule do dunna akoy ti flamin di mani ko tolo ko ku yem fa fana fa nele dona muso fe boake muso tiaman fe ka kuma ni fo
muso kelen y'a bolo wili fanifintigi ha ɲa da tugun lo a ko nin kɛra ko dɔ kɛra ɲa ale jɛna bogo jira so o kɛra cogo di muso dɔ le taara fila minɛ a bɛna na a cɛ kun don a gamakɔrɔ mais muso ni segara fila nin na quoi muso ye mun le kɛ a ye fila nin don dumuni na k'a di sagajigi le ma a ye kuma nin mɛn dɛ wallahi muso de y'a fɔ n ye muso jama cɛ ma muso taara fila le minɛ a bɛna na a cɛ kun don a gamakɔrɔ cɛ ci ban ale laɲini ma mais a siranna a ye fila nin ɲagami dumuni na k'a di sagajigi ma sagajigi tora ka tugu muso nin kɔ hali muso donna ɲɛgɛn na a bɛna lɔ ɲɛgɛn dara o nana ka na dɛsɛ o ye sagajigi nin kan tigɛ ka taa sɔrɔ a kɔnyɔrɔ bɛɛ tiɲɛna i ye nin ye dɛ o ye saga ye n'a tun ye nin don dumuni na ka d'a cɛ ma a b'a cɛ faga wallahi muso dɔ ka seereya le ye nin ye ten a siranna a ye fila nin don dumuni na k'a di sagajigi le ma sagajigi ti bɔ ale yɛrɛ kɔ tugun hali n'a donna ɲɛgɛn na a bɛ lɔ ɲɛgɛn dara ka muso nin kɔnɔ an y'a bɛ cɛ caman ka bana na bana tɛ dɛ musow ka secret le b'o bana bon o ye kɔrɔti yɛrɛ yɛrɛ le ye ni muso fila b'a fɛ n'a taara dɔ nin fɛ a ti kɛ cɛ ye n'a taara dɔ nin fɛ a bɛ kɛ muso o muso y'o kɛ a ye kɔrɔti le kɛ Amadu fana k'a fɔ ten kɛ ko cɛ dɔ ta kɛra ten n'a taara yan a ka kɛnɛ n'a taara a man kɛnɛ a y'o fila sigi ko tiɲɛ na k'ale bɛna kɛnɛya dɛ n'a kɔni ma kɛnɛya k'a kun bɛna lɔ sani dɔ n'a kɛnɛyara parce que min b'a kɛra a yɛrɛ y'a yɛrɛ lɔ kɔrɔti fanga bonyana bi dɛ muso kunda a ka ca ye dɛ musow filɛ nin ye hali ni morigɔnna nana n'i sera morigɔnnaw ka dara i bɛ mɔgɔ min ka samara ye cɛwale musow ye a bɛɛ ti foyi ye n cɛ bɔra yan n cɛ donna yan ala ka limaniya di an ma wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam